y'a faamu olu de b'a ɲini ko ouverture ka kɛ ni ouverture kɛra sa Issa 25 kana 35 fo 40 ministres Mali mako foyi t'o la nin waati in na le Mali est en guerre an mako foyi tɛ nin na gouvernement maa caman mako t'a la misali Issa Moussa Traoré tan ministère des sports de la jeunesse des arts de la culture y'a faamu wa o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o de tun bɛ di mɔgɔ kelen ma ministère des sports de la jeunesse des arts de la culture y'a faamu Alpha Omar Konare kelen mun filɛ nin ye président kɔrɔ Moussa ka a donna Moussa ka gouvernement min na o y'a sɔrɔ ministère de la jeunesse des sports de la culture des arts a kɛra o ye o biennale de la a ye discours dɔ kɛ a démissionnera ka bɔ Moussa ka gouvernement na ça s'est fait dans les années 80 et quelques y'a faamu Issa ministère des finances du commerce et de l'économie mɔgɔ kelen nka ni politique mɔgɔw nana don gouvernement kɔnɔ culture n'a ka ministre art n'a ka ministre jeunesse n'a ka ministre sport n'a ka ministre ministère nin duuru in faralen ɲɔgɔn kan ni politique mɔgɔ nana u b'a kelen kelen di bɛɛ ma parti minnu y'u dɛmɛ parti minnu y'u dɛmɛ c'est trop budgétivore jamana bɛ yɔrɔ min sisan an bɛ guerre de la fo maliyɛn bɛɛ kelen kelen n'a k'a dɔn k'an bɛ guerre de la faamaw b'a dɔn k'an bɛ guerre la an yɛrɛ k'a dɔn k'an bɛ guerre la an ka ministère kɛrɛnkɛrɛn k'a di jamana wari kana na kasara y'a faamu ministère de l'équipement des transports et des infrastructures nin ka ɲi mɔgɔ kelen bolo nka nin ye transport di dɔw ma tan ka équipement di dɔw ma yan fɛ ni bɛɛ n'a ministère Issa n bɛna fɛn min f'i ɲɛna cité ministérielle la a dɔw bɛ yen ministère dɔw bɛ yen u tɛ cité kɔnɔna la dɛ villaw de louelen don n'u kɛra ministère ko ka ne terikɛ ye Issa ye Issa i ka villa min bɛ Korofina bon ne ka ministère place t'a bolo cité kɔnɔ dɛ i tɛ a bɛ i cɛ ça c'est vite fait donc ne bɛ taa ka o sangaso in de louer peut-être pour 7 mois a cayalenba 1 an i yɛrɛ dɔn an ka ministre tɛ mɛn la o an y'a ye Algérie i y'a faamu anw ka démocratie de nana ka na Mali sigi a sen tɛgɛrɛ kɔnɔna la ka jamana nafolo minɛ ka buruja i y'a faamu Bouteflika mun filɛ nin ye n'a sara Algérie président il a fait 16 ans ministre des Affaires étrangères de l'Algérie 16 ans Bobo Dieng ka gouvernement là 16 ans ministre des Affaires étrangères il a été ministre des Affaires étrangères à l'âge de 25 ans mais a ye san 16 de kɛ affaires étrangères la u m'a yɛlɛma anw ni ministre dɔ nana kalo 7 kalo 8 o bɛ yɛlɛma a lajɛ premier ministre 7 san 7 premier ministre 7 o ma kɛ yan wa ni mun nana kalo 9 ni mun nana o cayalenba ye san 1 ye san 2 u b'o bɔ a la dɔw yɛrɛ bɛ na kalo 8 kalo 7 o bɛ na jamana nafolo wa a fɛn o fɛn bɛ na fauteuil fɛn fɛn bɔ a ka bureau kɔnɔ hali frigo mun bɛ a ka bureau kɔnɔ climatiseur mun bɛ yen a bɛ fɔ de ko k'a bɛɛ dégager ko ka na ni kura ye Issa jamana binna sen tɛgɛrɛ kɔnɔ ni fɛn o fɛn nana hali n b'a f'i ɲɛna hali toilettes a carreau dɔw b'a wuli sur le dos de l'État an k'a kɛrɛnkɛrɛn an ka ministère an k'a kɛrɛnkɛrɛn an k'a to 25 in na yen minnu bɛ k'a fɔ i y'a dɔn kelen b'o la o bɔra o ko ko ale bɛ gouvernement la dɔn o donna n'a ta de ye ka d'a kan n'a kalayara dɔrɔn ale bɛ bɔ ale bɔra ale ko ale t'a la dɛ ko le 25 k'a fɔ k'a tɛ pouvoir reconnu k'ale t'a la dɛ ale donnen don n'o ye n'a kalayara dɔrɔn ale bɛ bɔ Issa u ka gouvernement to 25 nin na ka d'a kan ni ministre nana V8 bɛ san nin bɛ san nin bɛ san coup d'état kelen Assimi ninnu kelen ka coup d'état kɛ u ye mobile minɛ ka taa n'a ye garage administratif la IBK ka ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen a sara yɛrɛ sisan ale kelen mobile 8 a ka so kɔnɔ Issa o taji sɔngɔ bɛ bɔ e de ka l'impôt la ne ka l'impôt an somɔgɔw tɔgɔda la an ka village la olu ka l'impôt wari o bɛɛ de bɛ kɛ mɔgɔ kelen mobile 8 sur le dos de l'État an k'a kɛrɛnkɛrɛn an k'a lajɛ gouvernement k'a lajɛ Choguel ninnu k'a lajɛ o kana ɲɛna dɛ Choguel yɛrɛ tun bɛ nin kuma caman b'a fɔ o y'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la tile kɔrɔ o y'a sɔrɔ a bɛ duruduru jinin a b'o san ko min sisan i kɛra premier ministre ye le train de vie de l'État a kan ka diminuer de yasa jamana bɛ guerre la jamana ka se ka bɔ nin ko in na aw kana mɔgɔw ta k'u don gouvernement na ka d'a kan dɔw bɛ yen olu ka profession ye ministériya de ye ni ministériya tɛ yen dɔrɔn olu bɛ muruti farida n'u ma kɛ ministériya dɔrɔn u bɛ muruti farida Assimi ninnu k'u farati mɔgɔw b'a fɛ mais a k'i farati a kana talon kuma tɛ ka bin Issa n'a talonna n'a binna maliyɛnw bɛ yɛlɛ a kan dɛ
bi ni ɲan dɔn ka ye balimaw ni fɛn kelen bɛ ka duba kɔnɔ lasigi ka a nɛgɛ bɔ maaw la ka maaw jatigɛ a ko la o ye luwase ye hakili ɲuman min nana ni nin ye o ye Amadu Tumani Ture de ye ale kelen ka fanga ta waati min na san 1991 a y'a hakilina ta a ye ministre dɔw bila ka taa Tunisie logements sociaux in yera Tunisiens de la an ye misali ta olu de kan o tuma san 1992 Alpha ye dɔ kɛ o nka kana san 2000 ni san 2 ATT a caman ba kɛ ni a bɛ fɔ ko ATT bugu n'o ye logements sociaux ye logements sociaux n'o o hakilina bɔra Ala ma hinɛ la général Amadu Tumani Ture ka maaw ɲɛji cɛ luwase gɛlɛya luwase tɔɔrɔ ka maaw maliden caman bɔ o la o ATT bugu ko fanga wɛrɛ nana n'o ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga ye u y'o sira kelen u y'o taama har n'a sɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka fanga in san 7 kanta ne kɔni ma dala ni ATT bugu inauguré la IBK ka waati la n'a kɛra fana ne t'a kalama komi ATT ta nka so kɔni jɔra k'a kurumu tigɛ ne kɔni ma ba kalama a bɛ se ka kɛ n bɛ se ka fili o ATT bugu o de caman ye maaw ɲɛji cɛ fɛn min ye sibiri n'o kɛra Badilabugu jogo ni maya olu ka daga la minnu y'a sɔrɔ u nisɔndiyara kojugu cɛ ni muso nka an ka ciden tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Ablaye Kanta ye maaw da sumusumulen u ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo wagati in kɔnɔna la ayiwa an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an ka autorités ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka autorités fo n'o ye le président de la transition son excellence Assimi Goïta a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an ye nin bɔli in kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ liste mun bɔra le 9 février tɛmɛlen n'o ye logements sociaux liste ye n'anw y'a bénéficiaires ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni bɛɛ b'a dɔn ATT bugu la ayiwa an nisɔndiyalen sera yan bi ka waleɲuman dɔn ka autorités fo u ka liste in bɔli la sabula liste ye nisɔndiya mun lase anw bénéficiaires ma tiɲɛ na an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na wa an b'u fo o la k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ transition ye yarabi ala kana u jugu s'u la ka dugawu kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ laɲini jumɛn k'u fɛ an b'a ɲini u fɛ logements sociaux kɔni dira nka a tɔ bɛ yen nɔ n'o ye an ka se ka yɛlɛma an ka so kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ komi kalo barikaman baga na n'o ye sunkalo ye an b'a ɲini u fɛ an ka se ka taa sunkalo k'an ka so kɔnɔ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ transition ye ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa an b'o de laɲini kɛ an ka gouvernement ye k'u fo hali sisan k'u fo ka segin k'u fo fana ayiwa o de tun ye anw hakilila ye bi ka ɲɛsin an ka autorités ma ka ɲɛfɔli k'u y'o kan an balimamusow b'an cɛla mɔgɔw b'an cɛla minnu ye lujuratɔw bɛɛ b'an cɛla hali bi an bɛ dugawu kɛ hali k'an ni sawa bɛn n'i y'a ye an sera yan bi an sera yan soko de la soko min na an ye wasa sɔrɔ cogo di ala barika ani sababu ɲuman n'u ye transition ye Assimi Goïta a n'a ka gouvernement an b'u fo an b'u barika da n'u ka waleɲuman kɛ parce que waleɲuman de ka anw ye ka an jigi tugu an sen tannu k'an jigi tugu se t'anw ye dɛ an bɛɛ de filɛ nin ye an tɛ se ka terrain san kuma tɛ k'a jɔ ne min sigilen filɛ nin ye ne bɛ ka so ɲini depuis 2004 fo n filɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ ka so ɲini ne récépissé seginna de filɛ ne bolo nin a bɛɛ lajɛlen filɛ n bolo de n bɛ se ka 1 2 3 4 5 6 7 nin ye seginna ye n bɛ se k'a minɛ k'a walawala depuis 2004 fo bi ni n'a ma ɲɛ bi ne ye so sɔrɔ transition tile la ne bɛ ala fo ka ala barika da ka transition fo u ka baara ɲuman na hali bi ala k'u dɛmɛ u ka baara ɲuman na n'i y'a mɛn du anw muso de don anw de tɔɔrɔ de luwanse la an n'an denw anw de ɲaninen don an n'an denw tiɲɛ don cɛw ye gatigi ye olu bɛ bɔ mais musow de bɛ so kɔnɔ tɔɔrɔ ɲani anw de kan an bɛ tile maɲumako la an bɛ si maɲumako la luwanse tɔɔrɔ n'a ɲani n'a ma ɲɛ ala barika la ala nana so nɔgɔya ne ye ne ni ɲɔgɔnna minnu bɛ yan an ka ca dɛ minnu y'a sɔrɔ olu bɛ yan minnu m'a sɔrɔ olu bɛ yan minnu ma na olu de fana ka ca tɔn in ka ca mɔgɔ 1000 ye minnu bɛ tɔn in kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka bɛɛ ma se ka yan sɔrɔ mais nata la bɛɛ lajɛlen bɛ yan sɔrɔ an b'a ye donc an bɛ transition fo ka kɛwale ɲuman na u y'an jigi tugu anw denw ye yatimɛdenw de ye an ye so ɲini kabini an bɛ veuve la an ma so sɔrɔ ko ni mɔgɔ min ye récépissé 3 ni 4 sɔrɔ k'u bɛ so sɔrɔ an jigi warɔ la nin bɛɛ lajɛlen na mais an ma segin an ma ɲinɛ an kɔntera k'a ɲini ni ala bɛ sanfɛ ala bɛ na sababu ɲuman kan ye donc o de tun ye nin wagati nin ye ni transition sera ka na an jigi tugu Assimi Goïta n'a ka gouvernement an b'u fo an b'u barika da ala ka barika don transition in na wallahi an bɛ da an bɛ sunɔgɔ wallahi transition in an bɛ da ka sunɔgɔ koyi soko in dɔrɔn tɛ ko caman de bɛ mali ko in na min kɛlen bɛ anw hakili sigi bibi na ala ni transition barika la wallahi an bɛ ala fo ka barika da k'u ni ce an bɛ min
min nɔfɛ sisan o tɛ dɔwɛrɛ ye soko de banna ni ala ma ɲɛ ala ye so nɔgɔya ye u ka fɛrɛ kɛ sa teliya la sunkalo bɛ nalen walasa an ka se ka taa sunkalo ka taa kan an ka so kɔnɔ don min na n y'a mɛn k'a fɔ ko n ye bénéficiaire ye ne don bɛɛ kasira ne balimaw bɛɛ kasira tellement que u y'a ye n tɔɔrɔla n sɛgɛnna ɲanna cogo min soko la ko n ye so sɔrɔ a kɛra bɛɛ lajɛlen kan nisɔndiya fɛ bɛɛ kasira nisɔndiya kasi de don dɛ donc ne bɛ transition fɔ dante transition bɛ na ni jɛkulu fɛn o fɛn jɔlen filɛ nin kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ transition fo nata minnu bɛ sen na u k'a teliya minnu fɛnɛ m'a sɔrɔ ka na ni sababu ɲuman ye min b'a tɛlɛ min b'a to olu fana b'u ka siyɔrɔ sɔrɔ ala k'o nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye donc an bɛ foli kɛ hali bi ala ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka barika don transition na ko Asimi Goyita ni cɛ ala ka gouvernement ko ni baraji ko ala k'u sara arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana balimaw fɛn min ye sibiri ye jama bɔra an y'o fɔ an ka dɔnki wɛrɛw tɛmɛnenw na ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko faransi taara a fisayara an ma kosɛbɛ maaw nisɔndiyara an balimamusow an dɔgɔmusow an furumusow u taara ni furalan ye ka bugurinjɛ funfun ne yɛrɛ ma da la ɲinan san yɛrɛ bɛ ban ka bugurinjɛ to centre culturel ka place de l'indépendance la o ka ta ka bugurinjɛ funfun k'a funfun bɛɛ de nana ni bugurinjɛ k'a funfun yaasa faransi kana ka taa yɔrɔ n'i bɛ maa gɛn i bɛ bugurinjɛ de funfun a kɔ n'i y'o kɛ hali ni ye yɔrɔ tɔgɔ fɔra ye a si kɔnɔ a tɛna tuguni tuma maaw nisɔndiyalen kɛnɛ kan furali kɛra dangaw dunna fatiyaw taara k'u danga ala kana u hakili jigin mali la tuguni u ka taa kɔsɔkɔsɔ an ye da sumusumunili kɛ an ye maaw ɲininka jamana kɔnɔden dɔw ɲininka u hakilina la faransi ka nin tali na u ye fɛn min fɔ o filɛ nin balimacɛ an b'i fo faransi ko k'a bɛ taa anw ka faamaw jamana faamaw u ko k'u tɛ kalo wɔɔrɔ kɔnɔ k'u k'u ka minɛnw kɛ ɲɔgɔn kan kosow ni kasa k'u ka taa e miiriyanta ye jumɛn ye nin ko in na Ibrahim Jalatu n b'i fo k'i barikada ka tila k'i waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne ka hakilinata ye min ye nin na tu ne lafiyara bi cogo di hali k'a dan nin ma ne lafiyara tu degun min kun bɛ ne kan diɲɛ kɔnɔ o kun ye nin de nin fɛn kelen in de faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ fumal kan fɛn fɛn mana an sɔrɔ yan sa o y'an ka ko de ye o si tɛ faransi ɲɛsira la an lafiyara u ka taa dɔrɔn n'u taara an bɛ sa n'u taara an bɛ kɛ tan n'u taara an bɛ kɛ tan o tuma na mun kɛra e yɛrɛ bolo kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ foyi nin ye nin bannen de ye nin ye nin bannen de bɛɛ bɔn n bɛ kelen kɔni f'i ɲɛna Asimi ala ka barika don a la a ko ale ye sifin ye ko ni sifinw m'ale dɛmɛ nin na n'ale échouera nin na o kɔrɔ ye ko sifinw échouera kuma fɔra ka ban bɔlɔ ma an de ka kan na san Asimi tilara pewu a tɔ ye anw ye an sifin minnu bɛ yen sisan a b'an an ni faransi de cɛ sa a tɛ Asimi ni faransi cɛ bilen a k'an ka gouvernement ni faransi cɛ bilen a tɛ mɔgɔ si a b'an sifinw ni faransi de cɛ sisan Asimi ye degun min ta ka bɔ an kan gouvernement in ye degun min ta ka bɔ an kan ni 5 colonels min ye degun min ta ka bɔ an kan fasojola colonels wa n'i ye ne sagola bila i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ka kɔrɔ ninnu ka san 20 kan an kunna foyi baara banna pewu embargo hukumu kɔnɔna na Senegal denmisɛnninw u ye labɛn kɛ u taara an ka lasigidenso la Dakar k'u b'a taama kilomɛtiri 1000 ani 60 ni 20 tile 40 kɔnɔ k'u bɛ na ka na fo Bamakɔ yan ko k'a fɔ ko ka embargo wuli ko Senegal ni Mali dancɛ ko ka wuli bon tu ne fana bɛ dakuna damanw fɔ ka da o kan ne bɛ fɛ an ka Mali denmisɛnninw an ka Senegalɛnw kunbɛn an ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka taama dɛ tile 40 k'u bɛ an ka Senegalɛnw kunbɛn an ka fara ɲɔgɔn kan ka segin ka na an ka ɲɛmɔgɔw fɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye min k'an ye tu sais tout tellement que n contannen don bi n contannen don cogo min na tu sais quoi a bɛ komi i y'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta bi de a kelen i n'a fɔ ne nana bi yɛrɛ de ne yɛrɛ nana bi yɛrɛ de ko ne yɛrɛ kelen bi i n'a fɔ ne ye den ni kura ni ne ye bi quoi tellement que n content ka se degré min ma faransi fumalu kan tu hali k'a dan nin ma an lafiyara i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn bon ne ka kuma kuncɛ kuma ye mun ye ne bɛ 5 colonels in deli u kana kɛ u yɛrɛ kama dɛ u k'u sigi k'u hakili jagabɔ ka Mali lagɛ Mali bɛ degun min kɔnɔna na u k'u bolo dɔn Mali kɔrɔ Asimi kelen tɛ dɛ ni 5 colonels ani Sogɛli n'a ka gouvernement u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali in ta Mali in ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an mago bɛ baara de la sa baara mun bɛ se ka baara d'an ma sa o ye usines ye u ka Mali fan bɛɛ kɛ usine ye an mago b'o de la sisan ministre du commerce
Force be noir choco. Voilà. An mago be mun na sandro usine an mago be usine na sa ka usine bon Mali kono dron an ga baraka dron an mago bol la. Comme Asimbe ka senda Moro Keta sendo na. Tu ne re sisa an ma yora an ma Moro Keta an ma Moro Keta ba an Moro Keta reflet na an bolo ne. Asim go taya ko Moro Keta. Ko nyawuli la Asim te klana. Ha? Ayi bon ni ne an ma Moro Keta reflet na an nyakoro ne Moro Keta an ma Moro Keta ye an ya photo gansan dron bon ni mun Asim yere ye tele la dron avec ne mo ne nyakoro ne ba Moro Keta de jolen fle ne nyakoro ne ka kuma quoi. Kada akewole ko. Kada kewole ko anaka tise ayra akewole ko kada ka kewole ko anaka akina ka tise abe kalo ke atukuma. O de kadine Chabakoro ni ye Chabakoro kuma la ni ye Chabakoro kuma bururu la kisate jabala donc la ko checksea te kuma mugu ye bon an ka checkseri na len fle am Asimu ko fo fini bo fo nere bo akata fedro ambifo Baloja ambifo mba aywa Francisco Kabeta Mali yere anga mawye buhurunje funfo ko utungo ko kaloro gouvernement ye kuma boka bi gouvernement ka kuma la c'est la colonel Ablaye Maiga kukata nin ko yin chugumi bon nin ko yin ko ni nin kada ko sababa de nin kada ko nyuma ba yere de ajari ajara nyo ko du ni ya me abojo ko kalo woro adu ko ka bota kalo woro ka ja ayana nga ba kuma na sara ka ta obeja anyere uka kasa kuru dan limeja ukata ukalo woro uba mun siga ambara ya adu ka bota na ko bota akona kakalo woro kono akona san kono to unana ayo san kono to ko de ke amasega munya kalo wora be ka munya onye vraiment anya paruma bi anya paruma sini u ka nga yoro bla anye pour que anga se ka mo do anyere la voilà ere bolo kololo ta ko fe kololo foitenu ko fe ebe wole kan jume nyesi anga armée mo ku joro la ya mais ou bien comment fort les guerres des médias là ce n'est pas ça qui va nous faire reculer ni peur. O faramoroka anjigi ta mo kana anjigi banga ni famo do kaya u banga barake kasa dana kasa akuluma rola donc nu be mun ke u ko to ku ka jamana la ngare be mun ka manji anga jamana ko la ya mo titina se ka anga jamana bo bolola ka teme an yire ba kun kaya wala kan jume me bolo ka nyesi jamana deuma wati na anga ke chekelende ni musokelende on jamana deum ko ni ne ko be mun do y a pas un pouvoir d'élection là-bas opposition ko tia ko tia majorité ko kuma tia ne transition be fe ka an bo la na ma tugo ko na yamba jamana je ndugu ubuna wunyela ango ni be ni transition korota na mbulo flade poka se andisi la donc nous ma tomo ka o tseka jugo jugoro donc mo ba la ka poko ni transition ke to fe aywa jamana Mali de ndugu de donc on ne ka conjuguer mais toujours ou la ba segi anma le dialogue ma interrompre de amma atugo fora ni mbe fe kanna yi ka jamana de jugo yake dale ni mbe kanna ni faralanka ambe je ka baraka nyogon fe ini oro mi ibo soro un point barre bon ti ambifo bonsoir Francis ko kabaka kusuna ka kasaw che kata an yere ko ambe burunje fufu ko ya e chugodi mala na ya posama ka chugo ma jane ko muna bon Francis ko beta c'est pas un problème ma fa mala mega jabi posam la Mali Francis te kraka nyomanta quoi ma fa Francis la France fait partie les 5 pays les plus puissants du monde tandis que le Mali c'est un pays pour ma fait ka fo bamananga bon mala sur la partie bamananga la pour ga fo a kechugo ani Mali France posam la woni manne Mali ga France ke posam la ma jani wala gila torna fo ko bendi agila do na Francis ko beta na en autorité be ga pom fana fo Francis ta posam la nous c'est c'est pas un problème nous c'est ni Mali mu se ka ko sportif on am tala e bolo kololo bala kololo tala bon al to wera ko kololo bala bon malo ma kololo ma fo ouais ni France verga ta la je ko kololo cham se ka yala malo ma kololo ma fo ai asile me ka ko la ya dor ne be fa mu fo orla ga faro na arajo nyeta ga yo naumana nyamana adenya na bo ko naumana nyeta jama ko do naumana adenya na balimaw aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ fɛn min ye hakilila salon an kɔrɔkɛba n'o ye Magma Gabriel Konate ale ye CNT ma ye député ladigi a ye fɛn min ye ministre mun ɲɛsinnen bɛ an ka seko ni donko ma o waati la bandaw ka gouvernement kɔnɔ n'o ye Madame Dramé Kayatu Konare n'o ye Alpha Omar Konare den ye o tun bɛ ministre ya la waati a y'a wele k'a fɔ ko ŋunuŋunukanw bɛ sen na ko fɛn min ye an ka seko ni donko
wo école mun be yen n'o a bɛ f'o ma ko Institut National des Arts ko taara sugu la u ye ministre wele kɛnɛ kan yen k'a ɲininka a waati la a ye lahalaya dɔw di nka hali bi an bɛ bɔra nin dɔgɔkun mun kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔmɛcɛ dɔ taara ko ka taa ina kura ko t'o jɔ zone aéroportière la pankurun jigin kɛnɛ yɔrɔ ko sangaso 4 a feerela wa a ma feere wa ina b'a cogo la yen wa Bagadayi commune 2 denmisɛnninw de lajɛ kɛ Turelakaw ni Ɲarilakaw ni Darabelakaw nka fɔ dɔrɔn bakuruba kelen na Bamako tigiw Bamako dugulenw ye wele bila maaw ma ani fɛn min ye école in kalanfaw ya n'a kalanden kɔrɔw k'u wele ka kunnafonidilaw wele ina a feerela wa a ma feere wa a bi cogo di an k'a mɛn u yɛrɛ da fɛn min ye Mahamadu Ɲare ale ye fɛn min fɔ a kan o filɛ nin ye Mahamadu Ɲare an b'i fo n b'an yɛrɛ b'aw bɛɛ fo ayiwa Institut National des Arts ina a kuma fɔra CNT la ka Alpha Denmuso Kayatu Konare k'o to ministeriya la u y'o wele maguma fɛ ko ina k'a bɛna feere ko walima k'a feere la nka sibiridon aw ye kunnafonidilaw wele Institut National des Arts yɛrɛ kɔnɔna na commune 2 denmisɛnw n'o y'a jeunesse ye ani ina écoleden kɔrɔw ana école karamɔgɔ kɔrɔw ani minnu b'a la sisan a ye kunnafonidilaw wele mun b'an senna tɛ la o fana an bɛ an dalateliya mun de kɛra d'abord tun b'i fo mɛ n ye taa lamɛnlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn fɛn fɛn bɛ ni tulo b'an kana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na i bɔra ka kuma min fɔ sisan nɔ hakika don an ye kunnafonidilaw wele samedi le 19 février ka taga ina kɔnɔ ka taga kuma ina ko de kan ina ko in kan a dusukasi ani sɔnja ni kɔnɔnafili de b'an kan ina ko in kan ina in kuma fɔra depuis su bandaw a y'a sɔrɔ ministre de la culture madame Konare Kajatu Konare ale tun ye ministre de la culture ye a ɲiningara ko fɔra ko ina feerela a y'a confirmer ko mais ko a feerela feere cogo min na a y'a essayer k'i da don la an ye kuma in mɛn o yɔrɔ bɛɛ an wulila k'an jɔ ka se ina kɔnɔna la an sera administration ma n'o ka direction ye k'olu ɲininka olu bɛ fɛn fɛn dɔn ina kurako la y'o fɔ an ye o kɔfɛ an jatigɛlen an sera ekɔlidenw yɛrɛ ma wa comité AEM min tun bɛ yan sɔn tan an y'olu fana wele yala olu b'a kalama ko k'u t'a kalama k'olu yɛrɛ kɔni y'a kuma ye ko ina kura bɛ ka jɔ mais a bɛ ka jɔ ni dalilu min ye k'olu t'a dɔn an ko yala kɔni o ma kilasi ekɔliden ka ca kilasi ma de wa ko ayi k'o tɛ k'olu kɔni t'a kun dɔn donc an wulila ka se an ka dugutigi ma o yɔrɔ bɛɛ k'u labɔ a kalama ka ɲɛf'u ye janfa min bɛ ka siri ina contrôle la ka ɲɛf'u ye dugutigiw y'a yira n na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ina feereko kuma de fɔra ina man ka feere ka sababu kɛ ina yɛrɛ architecture bɛ cogo min na architecture ça incarne la culture même du Mali ko ina hali kalan tɛ ka k'a kɔnɔ ina ka filɛ cogo min na kan ka to ten ka kɛ monument de culture sudano-sahélienne bien exactement et puis ina nafa caman b'a la a jɔlen jɔ cogo min na ka sɔrɔ hali kalan yɛrɛ dɔrɔn tɛ donc an wulila an kan ka don administration na mɔgɔ o mɔgɔ kan an donn'o bɛɛ kan an taara ministère de la culture fɛ yen an audience ɲini a fɛ ka bɔ yen ka taa ministère des domaines na parce que yɔrɔ kɔrɔ fɛn fɛn n'a bɛ ka feere domaine bɛ bɔ a kalama ka bɔ yen ka taa ministère des finances la ministère des finances ni yɔrɔ kɔrɔ ninnu feerela olu de b'a wari récolter ka bɔ yen ka taga CNT la siɲɛ kelen an n'u sigira ka kuma siɲɛ fila an n'u sigira ka kuma siɲɛ fɔlɔ commission de culture an n'u sigira ka kuma magma yɛrɛ tun b'o o commission na siɲɛ filanan na u ka conseil technique experts an n'olu fana sigira ka kuma hakilina mana inako la ani min bɛ ka kɛ inako kɔnɔna na an y'a essayer ka détail ye k'o ma k'u y'a faamu donc k'u bɛ kuma yɛlɛn ko ka taga CNT bureau yɛrɛ la n'o ye Diaw yɛrɛ ka bureau ye u ye kuma yɛlɛn ka taa après quelques jours olu fana y'an wele ko kuma min m'an da vraiment kan ka kumakan ninnu ka kɛnɛ k'u b'a fɛ ko ka an lamɛn o y'a sɔrɔ ani commission culture sigilen commission culture mɔgɔw kun k'a ma k'olu yɛrɛ ye kuma in mɛn olu yɛrɛ b'an ka côté la olu yɛrɛ bɛ ko in kɛlɛ la ko mais k'u b'a ɲini an fɛ an kana wulikajɔ foyi bolo da fɔlɔ an k'a to olu yɛrɛ b'a kan n'u dɛsɛra kuma min na k'u b'a fɔ an ye n'an bɛ min kɛ an b'o kɛ an y'a mɛn ten ka to olu kɔ o kɔfɛ maintenant an ni Diaw ka bureau sigilen n'o ye CNT bureau ye an n'olu sigira olu fana y'a kuma kelen fɔ an ye k'a fɔ ko ina filɛ cogo min na o bɛ k'a fɔ ko k'a feere a tɛ ka feere ko ina dɔw de kɛlen k'a essayer k'u b'a tɔnɔma da a ma kɛ sisan a kɛra depuis i bɛ ka tile kɔnɔ donc waritigi dɔw de bɛ yen ko commerçant don donc olu de ina ye a bɛ place min na donc u b'a dɔn n'olu y'a jɔ sisan nɔ ka kɛ immeuble valeur ba ye olu bɛ se ka wari sɔrɔ a la donc o kama u ni responsable dɔw bɛnna kan jɛjugu la depuis o waati o bɛ taa ka taa yɔrɔ min jɔ yɔrɔ in yɛrɛ bɛ ka jɔ ko zone aéroportière de la a bɛ na to yen wa a tɛna to yen wa mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ donc u taara ka taga yɔrɔ dɔ de jɔ yen donc n'u tilala donc u bɛ ina ekɔlidenw yɛlɛma ka taa yen n'u tilala ka bɔ u b'a sɔrɔ k'a ci k'a jɔ k'a k'u ka immeuble ye feerekɛyɔrɔ ye k'a kɛ sugu ye a feerela ka ban bon u b'a k'u kan
ali sa comme kun y'a fɔ cogo min rassemblement kun y'a fɔ an cogo min k'an jɔ an tun y'an jɔ mais an y'a mɛn k'a fɔ k'u taara ka taga ina kura in ko ka taga visite yɛrɛ rendu ye k'u kɛlen ka étage 4 de jɔ yen nɔ o étage 4 o y'a jɔ yen kun min na olu yɛrɛ de b'a dɔn u taara ka taga wari min don étage 4 na yɔrɔ kun y'o jɔ k'u bɛna ina mɔgɔ bila u bɛna min kɛ yen nɔ ina filɛ rez-de-chaussée don hali étage ta kunna u bɛna min kɛ ina kɔnɔ u ka t'o kɛ yen dɔrɔn. ɔ mais ɲare ina donna sugu kɔnɔ dɛ. ina donna sugu kɔnɔ yɔrɔ camanba de bɛ minnu bɛ sugu kɔnɔ. i mana taa misiriba b'o la assemblée nationale b'o la o nka ina ye kalankɛyɔrɔ de ye. voilà o yɛrɛ dɔrɔn tɛ ina bâtiment kelen de b'a d'a ma ina ma don sugu kɔnɔ dɛ mɔgɔ dɔw de taara ka taa sigi ina dala puis mɔgɔ minnu bɛ ka fɛn minnu feere fɛn valeur ma o yɛrɛ tɛ buteli wusulan jɛgɛ wusu ani bɔrɔkɔrɔw. o tɛ ekɔlidenw ni kalanfa wa o t'u degun. a t'u degun ni foyi ye ninnu wulili de ka nɔgɔn o bɛ ka taa ina kura jɔ a 2 milliards o de ka nɔgɔn hali o minnu filɛ n'u bɛ ka sigi tantɔ a dabɔlen don a kama ka taa ina kɔrɔla ka bɛɛ nɔni pour k'o kɛ prétexte ye n'i ko k'i bɛ ninnu wuli ninnu filɛ nin ye accord foyi t'u ni ina cɛ pour ka sigi accord foyi t'u ni administration pour ka sigi u ka wuli ka bɔ yen ɲɛ tugun ni ɲɛ yɛlɛn de don mais o wulili man d'u ye dɛ ka ina to ni problème kɔnɔ ka taa ina don janfa kɔnɔ ka u ma bɔ a la o de ka d'u ye n'o tɛ mɔgɔ minnu bɛ ina da fɛ parce que ina ye bloc min ye a kelen dɔrɔn a bâtiment kelen dɔrɔn de b'a dama donc a sécurisation ka nɔgɔ fo ka dama tɛmɛ hali sini n'anw yɛrɛ gansan bɛ se ka ninnu lawuli ni État sɔnna ka fara anw kan. a jirala an na fana k'a fɔ feerelikɛla fɛn o fɛn bɛ a ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ a bɛɛ bɛ taa ɲɛgɛn na ina ɲɛgɛn de la. a dabɔlen don a kama mɔgɔw yɛrɛ de fana bɛ ina yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ ina kɔnɔ yen nɔ. wa k'a courant fana bɛ suɲɛ. o bɛɛ ina administration mɔgɔw de nɔ ye siga foyi t'a la n'o tɛ o courant bɛ suɲɛ bâtiment min kelen b'a dama kalankɛyɔrɔ de don ani mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na jɔn bɛ t'o courant suɲɛ n'i y'a suɲɛnen de mɔgɔ minnu bɛ ina kɔnɔ olu de y'a suɲɛbagaw ye donc hali n'olu taara ina kura in kɔnɔ yen fɛ dɛ n'u ko k'u b'a courant suɲɛ o b'a suɲɛ donc suɲɛlikɛlaw tɛ bɔ kɛnɛma ka don a b'a kɔnɔ de. ɔ sisan aw kɛlen bɛ ka mun boloda ka da kan aw ye kunnafonidilaw wele aw kɛlen don ka mun de boloda sisan. an kɛlen don ka min boloda sisan nɔ o wulikajɔ de an ye kuma min fɔ ina a bɛ Mali ka seko ni Mali ka dɔnko a b'o de incarner. voilà donc o kama an t'a to ina ka bin foyi kama ɔkɔliden minnu bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔba minnu bɔra ina kɔnɔ. i n'a fɔ Adama Kouyaté. i n'a fɔ Gimba national. i n'a fɔ Gimba national. voilà i n'a fɔ ko dugutigi. olu. voilà ani zantigi ninnu. olu minnu bɔra. Abibu Kouyaté ninnu. donc olu. Assa Kida. exactement bon ka kɔn hali olu yɛrɛ ɲɛ. et puis mɔgɔ camanbaw de bɔra n'u y'a kuma mɛn hali an ka investigation kɔnɔ la k'a fɔ hali Modibo Sidibé kelen filɛ premier ministre kɔrɔ. il est sortant de l'INA. o mɔgɔba camanba de bɛ minnu bɔra ina kɔnɔ. donc u k'a dɔn k'a fɔ ko valeur min bɛ olu la dɛ o valeur kelen de b'olu yɛrɛ fana ka diplôme na n'u y'a to yen ni ina in taara ka b'u bolo nin cogo in na c'est à dire a kana k'u kɔnɔ k'a fɔ ko u jigi dalen bɛ mɔgɔ min kan n'u b'u comparer mɔgɔ min na k'u b'olu ka valeur ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ papier fu de bɛ k'u bolo donc ka bɔ yen fana hali ka aw bɛ nin wuli ka jɔ in na aw b'a dɔn ni jamana faamaw ni mun taara ina kura jɔ zone aéroportière la n'u bɛnna la aw b'a dɔn ni nafolo dira ka ban. bon min fɔra an ye a y'o sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn. min fɔra an ye an ka démarche kɔnɔna la an taara ministère de la dɛ a tun ma feere papier foyi tun tɛ administration na. na jɔyɔrɔ cɛ bɛ k'a jɔ zone aéroportière la k'a ko dira fu. exactement k'a y'a di fu. voilà aw bɛ di fu cogo di. o fu o ye tiɲɛ. o bɛ se ka kɛ cogo di o de la i b'a dɔn ko janfa bɛ ko la. étage 4 don fu k'o di mɔgɔw ma ten i b'a dɔn k'a fɔ o ye nkalon de ye o a t'a jɔ fu n'a tilal'o la ni mɔgɔw yɛlɛma ka taa yen yɔrɔ in kan ka d'a ma de yɔrɔ in n'a ni mɔgɔw bɛnna ka feereliko kan an b'a dɔn fanga min filɛ nin sisan fanga in tɛ parce que ko in kɛra depuis bɛ ka tile o de kama anw jigi dalen bɛ fanga in kan parce que fanga in nana mɔgɔ minnu b'an ɲɛfɛ c'est des jeunes très jeunes Assimi de y'a kuma fɔ ko n'ale échouera an ka dɔn k'a fɔ ko jeunesse de échouera c'est pour cela nous avons dit ni Ala ka jɛ Assimi tɛ échouer anw ɲɛna bon maintenant filanan ye min Maliki Diaw an ka bonya b'a kan an dalen b'a la walahi mais min fɛ cu Ala kana kɛ ni ninnu dɛsɛra ka Mali jɔ a sen kan an bɛ sɔn ka bɔ maliyɛnya la quoi parce que an ka espoir laban tora nin jeunes de bolo quoi mɔgɔ minnu bɛ n'olu kan ka Mali jɔ n'u kɛra an faw ye n'an fakɔrɔbaw n'an mɔkɛw ye olu ye Mali buruja k'a bila dingɛ min kɔnɔ an kɔni dalen b'a la k'a fɔ nin denmisɛnnin minnu nanen filɛ nin ye olu de bɛna se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ ni ninnu dɛsɛra c'est à dire que taayɔrɔ wɛrɛ bɛ ɲini anw na an tɛ to Mali kɔnɔ quoi ninnu y'an jigi laban ye ninnu y'an jigi laban de bilahi lezi o de kama n dalen b'a la peut-être que mɔgɔ bɛ se k'u bila fili la de yan'u ka ko analyse n'i balila ka don u kan i bɛ se k'u bila fili la mais n'u bɔr'u yɛrɛ kalama k'a fɔ k'u bɛ fili la walahi u tɛ to fili la. sisan Ɲare kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani welekan gɛlɛn jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin faamaw ma i y'a dɔn ɲɛmaayaso dɔ bɛ yen ko direction nationale du patrimoine ka welekan lase olu ma n'o tɛ aw kelen tɛ se dɛ. an kelen tɛ se parce que janfanjugu min bɛ ko in na d'abord yan'an ka welekan lase olu ma mɔgɔ min bɛ yen n'a ko k'a nin bɛ ina k'ale bɛ ko f'a ka ina in ta k'a ci k'a ka sago ye ina ye kalankɛyɔrɔ de ye dɔnni ɲiniyɔrɔ de seko ni dɔnni labɛnyɔrɔ de don ni mɔgɔ min yɛrɛ bɛ miiri Mali
Mali la i bɛ hami ni faso ye e bɛ taa segu ni dɔnko o ɲini yɔrɔ k'i bɛ t'o ci k'o kɛ sugu ye i b'a dɔn k'a fɔ vraiment sen bolo siri quoi sen bolo siri an bɛ min fɔ a ye ko nafolo b'a kun a ka sabali dɛ adamaden i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to bilayi n'a ma to yen a bɛ ko bɛ bɔ a la ko min b'a yɛrɛ kɔnɔna fili min bɛ taa k'a bolo dan o kɔni kana sigaw la fiyewu n'a ma ina to yen n'a ma sabali a bɛ k'a kɔ n kalila o kelen filanan ye min an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye Asimu Choguel ko kala Mayiga Maliki Diaw an bɛ se k'a fɔ institution ba saba ninnu fɔlɔ olu ɲɛmɔgɔw an dalen b'u la kojugu wa an b'u ka kɛlɛ la u ɲɛna an'u kɔfɛ parce que an dalen b'u la k'a fɔ ko olu de kɛlen don ka na ni Mali ka renaissance ye Mali ka renaissance olu de bɛ ka na n'a ye donc u kana ni ina lakarili o ye Mali ka Mali kura ko o y'a lakarili dɔ ye ina in latiɲɛni Mali ka bonya ni Mali ka karama min n'u bɛ k'o ɲini o y'o latiɲɛtɔ de u bɛ sécurité baara min na an bɛɛ wasalen don u nɔfɛ mais u ka dɔn ko jamana jɔ tɛ sécurité dɔrɔn ye Mali ka hɔrɔnya ni Mali danbe ni Mali kɔrɔtani u kan ka o baara fɛnɛ sinsin de ni ina in latiɲɛna u ka dɔn k'a fɔ ko y'o fɛnɛ lakaritɔ ye u ka wuli k'u jɔ cɛ in bɛ ka baara min kɛ ko ina kurako a bɛ ka min kɛ yen k'a yɛrɛ k'o ta yen a bɛna min kɛ ina la dɛ o bɛ se ka kɛ yen nɔ ka ba falen ba la dɔ ka tere juguya don donc an m'an ka ɲɛmɔgɔw kɔ dans le sens dilanni sira fɛ dɛ an tɛ tugu kɔ ka tiɲɛni kɛtɔ ye ka tila k'u ɲɛ tugu a k'a tiɲɛ ko an tɛ tugu kɔ o la dɛ donc an bɛ min fɔ u ka wuli k'u jɔ an ye an b'u fo dan tɛ foli min na an ka dɛmɛ n'an ka bonya b'u yɔrɔ la dan tɛ bonya ni dɛmɛ min na fo ka taa se an dɛsɛyɔrɔ ma donc an k'a dɔn k'a fɔ an fana b'a f'u ye Mali ka hɔrɔnya ni Mali danbe u k'a protéger u kana Mali to mɔgɔ modèle dɔw bolo u ka Mali k'u sago ye ninnu de kan ka taamasiyɛn Mali fan bɛɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ i mana taa yɔrɔ n'i ye ninnu ye dɔrɔn hakili bɛ jigin Mali la n'u y'a to ni ninnu tiɲɛn'u ɲɛna o tuma an ka repère bɛ kɛ mun de an dun y'a mɛn n'u tilala ina la maison des artisans n'u b'a fɔ ko artisanat o fɛnɛ ko kuma bɛ sen na n'u tilal'o la assemblée du Mali o kuma bɛ sen na bon n'u ye nin bɛɛ buruja ka nin bɛɛ kɛ sugu ye misiriba hali ni mɔgɔ ma fɔ ko silamɛw ka wuli ka bɔ misiriba kɔnɔ bila u bɛ taa n'u yɛrɛ donc o ɲuman ye min Ala k'an kisi o ma an tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ Mali ko de la Mali bɛ bonya sɔrɔ yɔrɔ Mali ka bonya bɛ segin ma yɔrɔ min na an b'o kɛlɛ de la ni Ala ka jɛ an bɛ kɛlɛ in ye fo ka s'a dan na an b'i fo ɲare n balimaw fɛn min ye Institut national des arts nin ye an y'a fɔ an ka kuma kɔnɔ Abibu Kuyate ninnu ye kalan kɛ yan de Adama Kuyate Ortem n'a bɛ service des jeunes directeur général adjoint la o ye kalan kɛ yen fɛn min ye Abdoulaye Andani ye Kiledu la ale fana ye kalan kɛ ni ekɔliso in de la Asakida fana ye kalan kɛ ni ekɔliso in de la a ka ca minnu bɔra ni ekɔliso in na nka kuma ye mun ye sugu donna ina kɔnɔ ka ban i b'a dɔn ekɔliden ni degun man kan foronto feerelaw bɛ yen subala feerelaw bɛ yen mankan bɛ yen wa yen feerelikɛla fɛn o fɛn bɛ ina lamunu na a bɛɛ bɛ taa ɲɛgɛn na ina de la hali k'a dan ekɔlidenw ka kɛnɛya ka se ka sabati wa kuran bɛ suyɛn ina kɔnɔna la k'a di jagokɛla dɔw ma filiw bɛ fan bɛɛ ne kɔni hakili la ina kura kan ka jɔ hali n'a sɔrɔ nin ina in nin ye an ka jamana tabiya de ye an ka patrimoine de ye nin ye tiɲɛ don nka sugu bɛ ka taa dɛ hali misiriba yɛrɛ filɛ nin ye misiriba a kɛra magasinw de ye a kɛra parking de ye sisan commerçant caman ka mobili bɛ taa bila misiriba de kɔnɔna na k'a gare wa yiri minnu bɛ béton soutenu o baden de bɛ misiriba kɔnɔ minɛnw bɛɛ lajɛlen de bɛ mara misiriba sisan u ɲɛ bɛ malo misiriba yɔrɔ min ma dɔrɔn o ye kɔnɔla ye maaw bɛ taa seli yɔrɔ min sugu bɛ kɛ avancé assemblée nationale fana bɛ ten nka nin feereli a wari taara faso jiginɛ kɔnɔ wa a ma taa wa jɔyɔrɔmɛ cɛ y'a feere wari dira jɔn ma kuma bɛ yen de sisan kunnafonidilaw fana bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka sugu in a kɛra feere in kɛra feere jɛlen ye wa jɔn ni jɔn da donna la trésor da donna la wari taara verser ya wari dira jɔyɔrɔmɛ cɛ ye joli i n'a feerela joli an ka sɛgɛsɛgɛli bɛ yen de jɔyɔrɔmɛ cɛ ye mun taara jɔ zone aéroportière la n'a y'an ka nin babu in mɛn anw ka da yɛlɛlen don a fana ka na a k'a feere fɔ a sanna wa a sanna joli ani jɔnw ye a feere a sugu k'a jɔ ka d'a ka jamanadenw mako bɛ kunnafoni de la Institut national des arts nin kan yɔrɔ caman feerela Somexi direction feerela direction de la géologie et des mines mun tun bɛ suguba kɔnɔ o feerela sugu ye administration dun ministère de la fonction publique Musa Tana o tun bɛ yɔrɔ min suguba kɔnɔ sugu y'o fana dun sugu ye yɔrɔ caman dun tiɲɛ don u feerela mais a jirala n na k'a fɔ dɔw fana feerela da su de la maaw taar'u yɛrɛ kɛ a sannikɛla ye o ye an ka cadre zone minnu tɛ jamana in fɛ n'u bɛ jamana in u b'a tɔrɔ dɔrɔn de fɛ ka taa immeuble kɔrɔba ninnu dɔw bɛ yen minnu kan ka feere miliyari 1 miliyari 2 u taar'o feere miliyɔn 200 miliyɔn 300 k'u yɛrɛ kɛ a sannikɛla ye dɔw y'u denw tɔgɔ kɛ papiyew la an bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin bɛɛ la ka jamana bâtiment bɛɛ lajɛlen minɛ k'a feere don nataw la an bɛna kɛnɛ sigi nin ko in na ni Alahu Taala sɔnna a ma n balimaw
a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ɲini ka dɔgɔkun 2 bɔ fɛn min ye 9e arrondissement ye écoleden dɔw ye wulila ka hakili ɲumanya ta ka taa sigida 4nan na 9e arrondissement ka taa yen furan ninnu ka lacaya an ka wuli an ka kɛ an yɛrɛ ye ko dɔw bɛ an k'o kɛ ka sɔrɔ mairie m'o kɛ ka sɔrɔ gouvernement m'o kɛ kunnasini kari balimaw 501 logement denmisɛnw ye hakili ɲuman sɔrɔ ka école k'o furani k'o boloda u y'a furani dɔgɔda waati min na u ye anw wele anw ye cidenw bila ka taa ye o ye Ablaye Kanta ye Ablaye Kanta tun bɛ kɛnɛ kan a ye fɛn min sɔrɔ k'a sanba an ma o filɛ nin ye Mali denmisɛnw ka wulikajɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen bɛ Mali ka ɲɛta ko olu ma tɔn yɛrɛ bɛndɛgɛ mɔnasa o de MDMCS nunu ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye minnu n'u ka baara kɛlenw olu ka ca jamana in kɔnɔ o dɔ de lawaleyala u fɛ kari min ni a bɛnna février kalo tile 20 san 2022 a kɛra ATT Bogo 501 ale ye kalankɛso ni ka to sanuya nunu dɛmɛna minisiri bon fɛ minisiri bon min ka ca ɲɛsinnen bɛ kalan ani lamɔ ma min ɲɛma ye madame Sidibe Dede Usmani ye Sera min sɔrɔla ninnu ka sanuyali baara kan ni ka ɲɛsin ATT Bogo 501 kalanso ma olu de filɛ nin ye. Ne tɔgɔ Abdul Gindo, ne ye mouvement pour le développement du Mali et la cohésion sociale président ye. An hakilina min y'an bila nin na o ye de parce que an bɛ baara kɛ domaine caman kɔnɔna la mais an nana basé salubrité kan bi parce que an b'a dɔn salubrité nafa ye min ye surtout école kɔnɔna la. An faw an'an dɔgɔninw an'an denw de bɛ yan ka olu ka kɛ condition modèle dɔw la a caman ye dɔn an bɛɛ b'a dɔn nɔgɔ a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ a bana caman bɛ a sababuya sirilen don nɔgɔ la donc n'an sera ka na kana dɛmɛ don u ma pour que nin baara in bɛ se ka kɛ école ka jɛya o y'an ka laɲini o de y'an bila ka na initiative in ta. An bɛ se ka dɔn a ye musaka joli dɔɔni ko in da fɛ. Musaka la an ye musaka dɔɔni don a la surtout mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ o ye ministère de l'éducation mɔgɔ ye à travers le ministre de l'éducation nationale madame Sidibe Dede Ousmane ale kɔni matériel fɛn bɛ yen ale y'an dɛmɛ a bɛɛ lajɛlen na pour que activité in bɛ se ka kɛ ka ɲa donc an bɛ profiter ka tasibila kɛ a cɛ n'o y'an fa ye min bana ala ka hinɛ ala ka yafa kama ala ka yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la. Ko a ka baarakɛtaw ka ca nka bi ta kɛra ni saniya i bɛ se ka o la kuma dɔ fɔ an ye. Bon an ka baarakɛtaw ka ca parce que an bɛ baara kɛ dans le cadre humanitaire i n'a fɔ visite à l'orphelinat an b'olu kɛ kuma dɔw la donc an ye yirituruw kɛ ka tɛmɛ bon an ye dumuni tilaw kɛ à travers la BICIM bon an ye baara caman kɛ quoi mais nin wagati in na an concentré don salubrité de kan an ye salubrité kɛ yɔrɔ yɛrɛ la mais pour que an kana kɛ école la yɛrɛ nin y'a daminɛ n'o ye école 501 ye bon an nalen fɛnɛ maître y'an bisimila pour que a baara bɛ se ka kɛ ni nimisi wasa ye i m'a ye élèves yɛrɛ mobilisera cogoya min na élèves minnu bɔra k'an dɛmɛ vraiment u sara t'an bolo yɛrɛ baara de don mais yɛrɛ baara n'o fɛnɛ kɛra ka ɲɛ o ni foli ka kan an ka foli b'u ye. Yala waati nataw la hakilina jumɛn bɛ aw la. Wagati nataw la hakilina minnu b'an na o ye ka nin initiative in k'a kɛ école bɛɛ lajɛlen de la a tila k'a kɛ carré kɔnɔnaw fɛnɛ na cogoya minnu na an ka carré kɔnɔnaw bɛ se ka jɛ commune yɛrɛ bɛ se ka jɛ fo ka taa fɔ Mali yɛrɛ bɛ se ka jɛ n'i ko bana i ko nɔgɔ bon a ka ca Ala fɛ n'an sera ka nɔgɔ kɛlɛ an bɛ bana fɛnɛ kɛlɛ mun kɔnɔna de la an ye nin fɛn in ta an kɔni tɛ fɛ ka dan yan an bɛ fɛ ka activité in ka répandre commune kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na n'Ala ka jɛ kumakan laban min bɛ ne fɛ o ye de mɔgɔ bɛ yen ko Mali ko ka di ye surtout an bɛ Mali kɔrɔko kuma min na an ka essayer bɛɛ k'i ka dalala furan mɔgɔ minnu bɛ école la u k'u ka école furan mɔgɔ minnu bɛ baara yɔrɔ wɛrɛw la bɛɛ k'i ka baara yɔrɔ furan donc ni bɛɛ ye dɔɔni kɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ caman ye an bɛ bali min na dɔrɔn kɛta wɛrɛ yɛrɛ tɛ yen an ka laɲini ye min ye o bɛ sabati. Ne tɔgɔ ye Daramani Konate kɔ. A bɔra ka yɔrɔ furan kɛ sisan i ka nisɔndiya ye jumɛn. Vraiment an bɔra ka yɔrɔ furan kɛ sisan yɔrɔ furan ye nisɔndiya n ye caman sɔrɔ a kɔnɔna la ekɔlidenw caman bɔra ka na et puis fana an jɛna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye courage caman sɔrɔ a kɔnɔna la quoi. arajo ɲɛtaga yo n'aw ma na ko n'aw ma na ɲɛta jama ko don n'aw ma na. N balimaw fɛn min ye sibiri don ye sibiri commune de Mawo ani MPR bureau mun bɛ yen o tɔndenw ani commune de Dugulenw Ɲarew Turew Tawatiw Darabew u ye kuranɛ jigin kɛ u ye maaw wele ka na misiriba kɔnɔ ka kuranɛ jigin kɛ k'a ɲɛsin jamana ma ko bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye asa jamana bɛ gɛrɛntɛ mun kɔnɔ ten embargo bɛ sen na musokɔrɔba cɛ ka maaw fana bɛ firifiri la yan fɛ yaasa Mali maa ye Mali bɔ Ala ka Mali bɔ maa ma Mali bɔ Ala ka Mali bɔ ni maa mun ko Mali ka su tɛ ko Ala ka n'i ka dugu jɛ an ye kuranɛ kalan ka dugawu don ɲɔgɔn ye ka dugawu don jamana ye basigi kana jamana kɔnɔ a yɛrɛ daminɛna kaban nka maa min ye hakilina sɔrɔ ka nin kuranɛ jiginba in ka nin sigi sen kan
o ye Mamadou Lamine Aïdara de n'a bɛ fama ko Mao commune 2 la ni ko Mao maa dugunen tɛ an tilala kuranɛ jiginna tuma min an ye kuma galama ni tengu Mao da la a ye fɛn min fɔ kuranɛ jigin kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn bifadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Aïdara in sɔgɔma. Ça va? I ka kɛnɛ? Bi kunnafonidilaw welela misiriba kɔnɔ ko ka kuranɛ jigin. Kuranɛ jigin a dalilu ye jumɛn ye? Bon, kuranɛ jigin dalilu tɛ foyi wɛrɛ ye. An bɛ se ka dugawu kɛ an ka jamana ye cogoya min na ni jamanadenw parce que jamana bɛ bolo min kan a y'a ye a jira de a b'a fɛ k'a yɛrɛ ta. Bon, n'i y'a lajɛ o la ala a ma bɛn dɔw ma donc kuranɛ jiginkun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka ala ka dɛmɛ ɲini pour que hakilina ɲuman b'an na a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na donc ko wɛrɛ foyi tɛ ka tɛmɛ o kan parce que anw de bɛ jamana kɔnɔ yan taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na an wolola yan an mɔna yan an mɛnna sa an mɛnna jamana mɛnna an mɛnna tipi tapa la donc ala ye mɔgɔw d'an ma minnu bi olu b'a fɛ an ka bɔ a kɔnɔ bon a bɛnna jamanadenw fana ma donc n'o ye Asimu ani Sogɛli donc an k'u dɛmɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogoya min na. Ma wɛrɛ foyi t'an fɛ ka tɛmɛ nin kan o de y'a so an ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiriba kɔnɔ yan ni an ka jamanatigiw n'o ye Ɲarew ni Turew ni Darafe ye u bɛɛ tun bɛ yan olu ka yamaruya kɔnɔ donc ani an ka limamuw ani dɔnnibagaw ani mori du 7 a bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan ani dugutigiw ani coordinateur chef de quartier de Bamako u bɛɛ tun bɛ yan donc vraiment an bɔra yan ni nisɔndiya min ye n'Ala sɔnna a ma an ka laɲini a bɛ sabati. E nin hakilina sɔrɔ welekan jumɛn b'i bolo ani ka kuma kuncɛ kuma k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka d'a kan jamana bɛ gɛrɛndɛ la nin waati in na. Bon ne bɛ min fɔ jamanadenw ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka segin k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ ko min na n'an bann'o la o tuma ni hakilina wɛrɛ min bɛ min na an b'an ɲɛsin o baara ma k'a faamu k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na sa Mali ye sira min ta a nafa tɛ Mali dɔrɔn kan dɛ a bɛ farafinna bɛɛ de kan parce que n'i y'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ komi u ka Mali dun bi caman ko olu b'a fɛ ka Mali papier ta ka kɛ maliden ye an minnu yɛrɛ bɛ yan n'anw yɛrɛ dɔw b'a fɔ k'an bɛ ko wɛrɛ kɛ a kɔni an bɛ dugawu kɛ Ala k'u sɔn hakili ɲuman na parce que ko dɔ bɛ yen o tuma sera sa o tɛ dɔwɛrɛ ye o sɔnjugu minnu b'an na n'o ye ka fanga ɲini pour que n ka n tɛgɛ fila nɔ an ka dɔn dɔ kɛr'o la sa an ka changeli an ka nafa b'o de la kɔfɛ mɔgɔw b'an bila ɲɔgɔn na u b'a fɔ aw kɔni aw de y'an ka mɔgɔ ye ninnu t'an ka mɔgɔ ye an b'aw dɛmɛ mɔgɔ Ala ko k'i yɛrɛ dɛmɛ ale bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ donc vraiment bɛɛ k'i ɲɛsin jamana in ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ n dalen don a la dugawu minnu kɛra jamana kɔnɔ ani ka bi ta fara a kan n'Ala sɔnna a ma an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. arajo ɲɛtaga yo n'aw ma balimaw fɛn min ye conseil économique et social ye o ye jɛkulu ye ale fana ye institution dɔ de jɛkulu mun don fɛn min y'an ka seko n'an ka dɔnko ani jatew ɲɛnabɔ jɛkulu n'a bɛ fɔ ma conseil économique social et culturel ale ka daga bɛ kuluba de a ɲɛma o ye Yakuba Katile ye u ka lasigi fɔlɔ mandatiri 6nan o daminɛna nin kalo in tile 7 a kun cɛra kunun tɛnɛn a kɛra u ka daga la
conseil économique et social ale be kuluba a kɛra mamu ka yamariya kɔnɔ o ye yakuba katile anw ka ciden mun tun be kɛnɛ kan ye o ye amadu gindo ye fɛn min sɔrɔ lajɛ bannen ka da k'a kun cɛra n y'a fɔ n k'a daminɛna kalo tile 7 la ka ban 21 amadu gindo ye fɛn min sɔrɔ yakuba katile da n'ale jɛkulu in ɲɛmaba ye o filɛ nin ye n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛ bɛɛ waleɲuman dɔn baara min daminɛna faso baara de don fɛn fɛn y'i seko k'a la a kɛra kɛcogo fɛn fɛn ye bɛɛ lajɛlen kɛ k'an kɛ fo kɛ bɛɛ waleɲuman dɔn baara in kun cɛla bi a daminɛna nin y'a dɔgɔkun 2 ye an kɛ mission de don san o san conseil économique social et culturel a kɛ k'an kɛ session 2 de tenu san kɔnɔna na session dɔw bɛ yen nɔ o ye recueil o bɛ baara k'o de kan mais session wɛrɛw bɛ yen nɔ an kɛ k'an ka hakilila di fɛn minnu kan n'o ye jamana yɛrɛ taacogo situation bɛ jamana kɔnɔ waati min na an kɛ seko kɛ kan kɛ min y'a la ka se ka hakilila di n'o ye n'a fɔ komi conseil don an ka autorité yɔrɔ a kɛra président ye a kɛra gouvernement ye a kɛra assemblée ɲinan ta bɛɛ bɛ jamana cogoya dɔn gɛlɛya ni tɔɔrɔ b'an da a bɛ san joli bɔ fo kana se a damatɛmɛ wale min n'o nana kɛ sanction min t'a la k'an kɛ jamana sɛgɛrɛ aya mun de y'a wolo la mun de nana ne nin bɛɛ lajɛlen fo k'an se o hakɛ la mɔgɔw kɛ kan kɛ hakili jagabɔ kow kan o min fana kɛra an kɛ kan kɛ baara jumɛn de kɛ sa k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yalasa jamana bɛ se ka jɔ jamana kɛnɛ se ka dafiri tile 15 in kɔnɔ kuma kɛra o kan problème juba ye min ye n'o ye sécurité ko ye o de kosɔn ministre la sécurité yɛrɛ jɔn bɛ kɛrɛfɛ yan protection civile u y'u seko kɛ u sera kɛ min kɛ sariya bolo fanfɛla la sariya minnu ta la wala minnu bɛ kɛ sira la kana a bɛɛ kɛ ta a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo minnu na an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ n'aw ma tile 15 in kɔnɔna na an ye faamuyali kɛ fɛn caman na anw fana kɛ kan kɛ ladilikan min kɛ n'o tɛ k'a fɔ n'o ye conseil don an kɛ kan k'a lase ɲɛmɔgɔw ma u k'u dɛmɛ yalasa u ye ŋaniya minnu ta u ŋaniya bɛ se ka sabati cogo min a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min yalasa laɲini ye min ye n'o ye sécurité ko fanfɛla ye jamana bɛ se ka duga kɛ bɔ tɔɔrɔ ni gɛlɛya ni fɛn wɛrɛw ma cogo min bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye min ye tile 15 in kɔnɔ kuma kɛra kan an ye fɛn caman faamu o faamuyali kɔnɔna na an kɛ kan kɛ an seko kɛ cogo min kɛ ɲɛfɔ min kɛ ka taa a kɛra jamana kɔnɔdenw fanfɛla ye a kɛra ɲɛmɔgɔw ye n'o ye président yɛrɛ ye ka taa se premier ministre ni gouvernement mɔgɔ tɔw ma fo ka taa dabila n'o ye CNT an kɛ kan kɛ min k'o kɔnɔna na hakilila faamuyali kɛra o la n'ala sɔnna o sɛbɛn an bɛ k'o labɛn an bɛna bila ka taa olu yɔrɔ la min a bɛ se ka dɔn k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na baara min kɛra baara ɲuman de kɛra faamuyali kɛra a la fana an fana seko ye min ye fasojɔ la an kɛ kan kɛ min kɛ an y'o baara fana kɛ n'ala sɔnna a ma kuma kuncɛ yɔrɔ ye nin ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye seko kɛ ministère bɛɛ lajɛlen refondation kana se sécurité ma ni ka taa se conseil national de la sécurité nationale a bɛɛ lajɛlen seko kɛ tiɲɛ ka fisa baarakɛla anw fana nisɔndiyala an ye jaabi minnu sɔrɔ a bɛnna ma n'ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ laɲini ye min ye n'o y'an kɛ jamana a bɛ se ka kana cogo min a bɛ se ka basigi cogo min ala k'o laɲini ala k'o sabati ka bonya ma se kɛ ta bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'i seko kɛ nin ko in kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn min b'a fɛ ka fɔ o de ye aw ni ce. arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana n balimaw fɛn min ye juma nɛgɛ ɲɛ 9 waati an ka an cakɛɲɔgɔn dɔw bɔra yan fɛn min ye tele ni radio ɲɛta ka taa ɲɔnɔ mara la ka taa balow di kunungo sɔgɔmada fɛ an ye dɔ fɔ o la nka u y'a kɛ président Fode Tunkara yɛrɛ ka kuma ko bɛlɛ kelen ka kɔnɔni 2 faga o tilala malodiw ni fɛnw na u kunbɛnna misiri kɔnɔ ɲɔnɔ lansarada fɛ juma don u ye kunbɛnniw kɛ ka foliw kɛ fɛn min ye sibiri balotilaw kɛra nka u taara filanan na n'o ye école de santé ɲɛta ye ɲɔnɔ maa dɔw tilal'u ka kalan na ka sɛbɛnfuraw dir'u ma n'o ye diplôme ye o kɛnɛ kan an ka maa min tun bɛ o ye Abdou Ouattara ye Abdou Ouattara Muniru Jire Fode Tunkara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ an ye fɛn min sɔrɔ k'a di aw ma o filɛ nin ye. ani wula ne tɔgɔ ye Bɔkari Samake ne ye ɲɔlɔn dugutigi ye ne bɛna n jɔ yan n t'a hakɛ dɔn dɔgɔtɔrɔ jolenw o ye maa minnu encadré n'u ka baaraw banna o diplôme di la a mɛnna ka ca n bɛna n jɔ yan kɛ diplôme d'u ma mɛ n ti don kuma in na docteur Sango n ka denmisɛn don kaba bɛ école fondamentale la ka n'a bila fo bi la docteur Sango n b'a dɔn kojugu
n'a fadiyara il est sérieux a bɔra maa ɲumanw na olu de kɛra école fondateur ye donc n b'a dɔn école ɲuman don ni ko n bɛ kuma ka wasa ji bɛ bɔ ɲɛ na n nana dɔrɔn n yɛrɛ denmuso ɲalibuli a ye n kunbɛn k'a bɛ yafa ɲini fɛ a bɛ dugawu ɲini fɛ n b'a dɔn ni promotion ye o tɛ chômer ni ala jɛna n'a ye ale kɛ baara kama n b'a dugawu don o tɛ chômer n bɛ dugawu don sa ala kɛ bɛɛ ɲuman se so diplôme bɛ d'u ma ala ma kɛra o bɛɛ nafalan ye k'a kɛ an bɛɛ nafalan ye k'a k'a ni hɛrɛ ye sini kɛnɛ ala k'a di sababu ɲuman ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ci b'a kani kosɔn parrain fana min o y'a ɲɛmaa ye k'a ɲuman se so dugutigi bɛ dugawu don a ye merci beaucoup. an ka dunanbaw an b'aw fo k'aw barikada ka tila k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a bisimila a bɔra a ka so aw nana aw ka so maa min na ni Sidibe ye n wele k'a fɔ k'aw bɛ Sidibala niveau la n ko n'aw ka kan ka se yan nin waati in na a bɛ wajibi an k'aw bisimila misiri la yan parce que misiri de y'an bɛɛ ka so ye ni misiri in yɛrɛ de ye ɲɔgɔn symbole ye a y'u ɲɛ b'a la an bɛ baara la a la an mago b'aw ka dugawu la a ka dugawu k'an ye n ko an kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an ka hakililaw falen bali an k'aw bisimila fɔlɔ ka sɔrɔ ka hakililaw falen bali yanni sini sɔgɔma cɛ o de ye wula in nasigi kun ye an b'a fɔ aw ka kɛnɛ bamakɔkaw ka kɛnɛ aw yenkaw bɛɛ ka kɛnɛ a baaraɲɔgɔnw ka kɛnɛ patron yɛrɛ Ibrahim Dira yɛrɛ a ka kɛnɛ a ba ka kɛnɛ a musow ka kɛnɛ a ka balima bɛɛ ka kɛnɛ kɔrɔw ɲuman nana tubarikala ala dangana n'aw ɲuman ye yarabi ala ka segin n'aw ɲuman ye an nana baara min na ala m'a ɲɛna an bɛna min kɛ yarabi ala k'a kɛ ala sago ye ala k'a sara k'ale jinɛ fɛ dawusi ye ala k'a sara k'ale jinɛ fɛ dawusi ye an b'aw fo dantɛ foli min na ka tila k'aw waleɲuman dɔn nin baara ye a y'a kɛrɛnkɛrɛn ni ɲɔnɔ de ye nin den yɔrɔ caman bɛ yen o nka ɲɔnɔ fana ta yen gɛlɛya b'an fana ka yan mɛ alhamdulilayi ni mɔgɔ min k'i ma k'a fɔ gɛlɛya b'i kan n bɛ fɛn dɔ k'i ye maa tɛ se ka kɔngɔ tigi la o kɔnɔ an b'aw fo dɔrɔn k'aw barikada ka dugawu kɛ ala ka barika don aw la a bɛ min na yarabi ala m'a ɲɛna aw bolo a bɛ min na ala m'a ɲɛna aw bolo ka ala di ala k'aw si jɛnya ala k'aw garijɛgɛ saba a n'aw ka ɲɛma yarabi a cɛ bɛn ɲɔgɔn ye ala m'o sabatira yarabi ala m'aw kanu don ɲɔgɔn na fɔɲɔgɔnya ala k'aw kisi o ma ala k'o k'a ka se bonya kama ala k'o k'a ka alaya bonya kama ala ka yɔrɔmu kama salli ala muhammadi bismillah bismillah anti akan ni kama hira ka hira buana la kira barka ko sallallahu rahman sallallahu ala rasul salli a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد قال عثمان تعالى تنكافوك بركدا كسولي تمام قال لك عليه الصلاه والسلام هناك صحابه هناك زوري وني مو تغراكو يمان بارا لفوك تسال كيما جنوب كان فرا وجما كل سنمنكا نيتو الحاج فودي تنكرا كباب مكو ويني دي سوغاندي كان كرن كدا bla jama'a nye kana aw fa ya nyono alhamdulillah an ga equipe da falen do inshallah an balma ke no yawre denge muniri jere antino wujira awla tuguni ka fara abdu wataraka ani sheikh umar sanugo anga malimatu batun kangana no jombi hine seda mariam dambele fana tumbe sirala kangana ala ko aka fana ka mauludu be sinima sinere ko mon donc ale maseka asembora tamana ta illa bombe sawata ululi kun daraja makuluye ku yamunu sugandi kata murtani muso fila mun bɔra mali la ka taa ale ni seda mariam kulibali olu de tun b'o jamakulu la mɛ a tun bɛ taama fana na ni an ka merikedi taama kun bɔra a tun bɛ na mɛ ka sanga ni a ka mawuludi ye a ye yafa ɲini kan fɛ alhamdulilayi an bɛ aw fo an ɲuman sera ɲɔgɔn na ka ɲini ala subahana taala fɛ an nana kun mun na ala k'a ɲɛnabɔ ka aw yɛrɛ fo aw ka bisimila ko ɲuman na ni an nisɔndiyara ala folen kɔfɛ k'aw yɛrɛ fo an nisɔndiyara an ka nali la hali n'a ka danni ma nin bɛ wasakɛ an kunbɛnna ni bonya ni karama ye ka n'a sɔrɔ aw minnu y'an ka ɲɛmɔgɔw ye ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ni karamɔgɔw ni maabaw ka n'an kunbɛn ala ka so kɔnɔ bonya dan de y'o ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ka ala fɛ ala ka hɛrɛ ka n'aw ye ala ka hɛrɛ kɛ dugu ye jamana ye ala k'a kolo suma ala ka bɔda ɲuman di silamɛ ala k'a sankɔrɔta ala ka n'aw wasa ala ka baara ninnu kɛ ala kama baara ye ala kana shitana ni yɔrɔ sɔrɔ a la kana yɛrɛ baara ninnu kɔnɔ ala k'o k'a ka ala kama allahumma rabbi sɔla nabi parce que an nana aw nana nin waati na k'a ta bɛ se fo ka taa bila sɔgɔma na hakili tɛ sɔn o ma o de kama na ko an ka réunion kunkurunin kɛ k'aw bisimila ola n'an y'an bisimila an yɛrɛ ye baara bolo da cogo min na an bɛna kuma di développement social ɲɛmaa ma parce que an ye commission dɔ de fara ɲɔgɔn kan baara in alhamdulilayi an bɛ Ibrahima fo k'a barikada ka tila k'aw yɛrɛ fo k'a barikada n'i y'a mɛn waraba a ɲi n'a sɔnni de don n'i y'a mɛn Ibrahima aw de don
n'i y'a mɛn aw fana bɔra yen de don jama o jama n'i b'a ye n'a y'a sɔrɔ k'a ɲɛma mɔgɔw ɲagali b'a la i bɛ ɲaga kɔmaw de la parce que kɔmaw ka baara le ka bon ka tɛmɛ ɲɛma yɛrɛ ta kan an bɛ dugawu kɛ ala k'aw si jɛnya ka ala di ala ka garijɛgɛ ɲuman d'aw ma sababu ɲuman b'a ale fɛ ala ma o kɛraw ye tele in tɔgɔ ye ɲɛtaa yarabi ala k'a se yɔrɔ la aw yɛrɛ hakili tɛ min na an ka laɲini ye minnu ye ala m'o sabatira a la ala k'o k'a ka se bonya kama n'o tɛ nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la a bonyana mɛ a ma bonya a ma parce que mɔgɔ ye fɛn fɛn kɛ ala kama o tɛ bonya ala ma a diyara n ye fo ka s'a dan na a diyara ɲɔgɔn ye fo ka s'a dan na ala sago ala y'a kɛ n'a segira nka d'a yɛrɛ ka ye kɛnɛ ka yan mɛ darura min b'a la n b'a dɔn a y'a fɔ ɲɛna fana an b'a ala di ala k'a kɛnɛya masa min ayuba kɛnɛya yarabi ala k'a ka bana in kɛnɛya ala k'o kɛ kuran sini bonya kama ala kɛra ba bonya kama sali ala rasulillah an bɛ kuma parce monsieur togo ma o bɛ se ka dɔ fɔ an ye u ye baara min kɛ parce que commission ɲɛmaaya tun b'ale de bolo o tuma minnu kɛra ka se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ka yani ala ka sini sɔgɔma jira an na ala sago sago ala k'an sababu bɛn commission baara mun kalifara commission ma depuis waati jan an b'a la hali sisan an b'o de la n bɛ se ka n da se bakuruba la tɔw bɛ n dafa baara fɔlɔ mun kɛra o ye mɔgɔw sugantili ye parce que n'i ko guwabi 400 baara nɔgɔ tɛ ka mɔgɔ sugandi mɔgɔ la mɔgɔ minnu dɛsɛbagatɔ ye minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na mɔgɔ bahirika de bɛ yan n'i ye ɲɔnɔ ta ɲɔnɔ cercle bɛɛ mɔgɔ minnu déplacera minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na yɔrɔ wɛrɛ a bɛ taa mɔgɔ 2000 ni kɔ la donc dɔw sigilen bɛ yɔrɔ kelen dɔw mɔgɔw carilen dɔw bɛ u jatigulaw la commune yɔrɔ fana b'a la bon minnu ye dɛsɛbagatɔ ye an b'a fɔ ko minnu ye kɔlibagatɔ ye olu fana a jama ka ca bi donc dɔw bɛ miirilakaw fɛ u bɛ taa ma ka si miiri la dɔw bɛ na développement la dɔw bɛ na diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ donc jama ka ca bon n'i ko an ka baara kɛ ka o jama na ka mɔgɔ 400 suganti baara nɔgɔ tɛ mais an kɔni an sera ka kɛ a b'a m'a fɔ ye k'a fɔ ko baara nɔgɔ tɛ mais o bɛɛ na ta an kɔni sugantili kɛ parce que an wajibiyalen don sisan an ka guwa hakɛ ninnu ta donc an y'a kɛ cogo min na minnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ni parce que mɔgɔ de bɛ bɛɛ kɔfɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw don o don sɔgɔma mɔgɔ bɛ taa u bara donc misiri ka kɛ ni misiri hakɛ ye mɔgɔ tilana mɔgɔ 400 de tilana o misiri ni ɲɔgɔn cɛ donc an ye sugantili kɛ o niveau la donc n'i y'a jate bon mɔgɔ minnu bɛ na misirilamɔgɔ minnu bɛ na misiri mɔgɔw nɔfɛ o mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ 400 na donc dɔw bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ déplacé bɛ taa mairie la dɛsɛbagatɔ bɛ taa mairie la donc olu fana répertoire b'u bolo yen donc olu ka niveau fana na an ye mɔgɔ 100 de ta yen bon mun ye développement social ye bɛɛ de bɛ an ka mara de kɔnɔ n'i ye dɛsɛbagatɔ bɛɛ de bɛ an ka mara kɔnɔ muso silabagatɔw bɛ yen minnu man kɛnɛ banabagatɔw bɛ yen dɔw bɛ na ko vraiment bi ka gɛlɛn o mɔgɔ caman de bɛ na u ma kasi anw na donc an fana liste baden de b'an bolo yen mɔgɔ bahirika de bɛ tɔgɔ sɛbɛnni b'an bolo yen mais dɔw ka fisa ni dɔw ye an fana ye sugantili kɛ mɔgɔ 100 donc n'i ye o jama ta déplacés b'a la dɛsɛbagatɔw b'a la en tout cas kɔlibatɔw mɔgɔ suguyaw bɛɛ b'a la banabagatɔw b'a la o mɔgɔ caman de b'a la an kɔni sera ka baara kɛ o gɔ 400 min ko fɔra an sera ka fɔ ɲɔgɔn kan o liste b'an bolo sisan donc n'o bɔra yen min ye jama ka foli ye wajibi don an bɛ dugu mun na waati ka gɛlɛn kosɛbɛ c'est vrai que an bɛ insécurité la mais o bɛɛ na ta an kɔni y'a ɲini jama fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ na dɔ ka na u nɔfɛ pour que jama ka se ka caya donc mairilakaw an ye kunnafoni di mairilakaw ma kunnafoni dira conseil cercle la kunnafoni dira administration yɛrɛ la même si darura y'u sɔrɔ u ko sini u tɛ se ka kɛ yan mais u ye kunnafoni kɔni sɔrɔ c'est que sur conseil cercle ni mairie mɔgɔw bɛ na donc ka fara an yɛrɛ ka mɔgɔw kan ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ kan laɲini kɛra bɛɛ ka na pour que an ka se ka kɛnɛ in wasa cogo min na an bɛ baara kɔni kɛra ka dan o ma maintenant sini mɔgɔ minnu bɛ kuma ta an y'o fana sugandi programme fana kɛlen don bon malheureusement ne ma se ka programme tirer ka na n'a ye ne tun b'a dɔn ne tun bɛ programme tirer an kɔni ye baara fɔlɔ kɛra o fana kan donc k'a daminɛ sɔgɔma 9h la an ye waati min kale 9h ka se midi ma cérémonie ka kuncɛ an kɔni o y'an ka waati kalennen ye donc maintenant kuma ta yɔrɔ la an ye laɲini kɛ ni maire ye mɔgɔ bisimila dugutigi bɛ a ka dantigɛli kɛ n'o bɔra yen diinɛ ɲɛmɔgɔw mɔgɔ 4 je pense mɔgɔ 4 bɛ kuma o la bon a baara bɛ daminɛ ni kuranakalan ye aw yɛrɛ ka mɔgɔw cérémonie de remise symbolique an ye mɔgɔ 10 de ta
mɔgɔ tan ɲɛmɔgɔ tan bi cérémonie symbolique kɛ n'o bɔra baara tɔ bi continuer ka kɛ donc o kɔnɔna na an ye kɛnɛ mun sugandi an ka ballon terrain basket terrain yɔrɔ la o kɛnɛ de sugandira o kɛnɛ na sini an bi guwa 50 ta mbirila mɔgɔw fanfɛla la guwa 50 ta diinɛ ɲɛmɔgɔw fanfɛla la ka n'olu ye kɛnɛ kan